parce que donde mena ya ni ko ni mana fɛn fɔ ni ko ala kuta bin nge bi do kamete e caya to anga domesa européen de niya num fle cɛ bi cɛ furu muso furu gordige num be ya ve num be ya ve ni place da be ya ve ala ma foyi kulula na be ko ni ado ko ala nana bi be ni yɔrɔ sɔrɔ bi wa fo ka taa za ma site to ko kuma fɔ an bile ma site se wɛrɛ jira na bile ala ka se kɛrɛfɛ o bana o kuma bana ala de ye anw ɲɛji cɛ ni nin ko in ye balaw do dɛ balaw do an bɛɛ bɛ tanga ɲini ala fɛ ala k'an ɲuman bɔ a la nka nin waati mɔgɔ n'o ye 29 siècle mɔgɔw ye ala de ye a ka se jira nin tile in kɔnɔ tile min n'a mɔgɔw kun hakili la ko ala tɛ yen bilen tile min n'a mɔgɔw kun hakili la ko diɲɛ ko sera a dan na tile min n'a mɔgɔw kun hakili la k'olu bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ala y'a jira an na an bɛɛ ɲɛ wale ɲɛna ko an tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ foyi t'an bolo la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kanzun min kunuzil janna o de bangina ni sekli kono sekli mina mo ko akila ko adama sekli ledu hal ni ala ko fo do ya no 29 sekli na ni fo 29 sekli na o 29 sekli kili ne kono ni corona nana ka jesa dana ka ala ka seba ya bangi ka jira ko ala psika keleke ni fe munu ye ala to do ye anyana musa ko jugu wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu ka koramba ni uyeni bato indila uyeni misili indila ni avion imbonya beta nga bi afle uye bato joka mo bo ukono ka laje versu be mununa ka tulu mara yoro were ka to la sagu uye avion njo ute voyage blé u ka misilu fle u tsega boka ni fenkele u ka mara ma fenju flu bolo budget votele do ka blad na fulo bu bolo wardla izini be olu were de ka boloka sanu marale do warje marale do mumtalakatu ressources naturelles fo na be adama de bolo kibi bolo madama donya mumbu la virsi kala na a virsi falau a posonu ye fait bien utiliser foi ni ban tobu ko ni desele banana fuka na sigi kana ko ni vakin mun bambulo ya ko o de bisiga dokala la ilaha illa allah hal sayati waju opona o waju ni minna an sega anyi ciyo kawo ni ala ye ni sange mai ngode waju fuka ta ni san biseki to dafa akera nyana maka nyana o fo 2100 ma shi tiga fo kibito ko kuma fo ya ble wal ma ku bisenna si imbe ba ala de bulo huwa alqahiru fawqa ibadihi ala de karabali masaya ka jonga o bangina baby opona o kuma yi siga ala ma de kuma yi o kuma yi ala ka sidi yi kuma yi o kuma yi mu'mini de takira ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ألك أن بسوبما ألك الدانغوكا ألك أن بلو أسلامي تشينكا ألك أن فاتو لمن يذاتك أما إن على فأكان أكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما ألفوك تنوك ولن من دونك على بركة ألمي بيسجين لتك أني أنفمني كن يوما كسبه ألا دي فمن بفوك تنوك بركة ولن من دون لها بك أما ألفو دانت فلي منك على بركة دانت بركة منها كي فين على فيه كتوبي كسيج على ما كسواب بين على فيه كاين على فيه كان كشان يكون تورما كان كشان أول يجون كلام تورما
an cɛla nalumaw ka dansago baaraw ya rabbi ala kan kisi olu tɔɔrɔ ma an y'a kanu ka se bi ka ɲɔgɔn hakili jigin ka ɲɔgɔn hakili sigi ka ɲɔgɔn wele ka na ala ma ka ɲɔgɔn wele ka na tuubi ma ka da kan an bɛ kuma min na bi kuma do kuma min na dogon tɛ basi la n'o ye an bɛ waqiw la an bɛ kuma na tuma min ni maaw siran bɛ u hami bɛ u jɔrɔ bɛ nka a dɔw bɛ ɲini ka yɛlɛma a bɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ dɔw bolo hawja ye k'a yɛlɛma ka kɛ fajaw ye ka kɛ jazaw ye ka kɛ halaw ye n'a sera o daraja la o si tɛ ɲuman ye mumini tɛ ten ka da kan ala ye adamaden tabiya fɔ adamaden dilanna halu'an nka a ye istisnaw kɛ ni selibaw ye muminiw ala ye siran ye jɔnw olu ka lajarabi tɛ se o danga la o kɔrɔ ye di lajarabi fanga bonya a siran bonya o tɛ mumini ɲina ala kɔ a t'a kɔ dɔn ala la a t'a fili ala ma bali a bɛ mumini de jidi limaniya la y'a dɔn alakira y'o fɔ an ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko mumini ka ko ye kabako ye a ko kabako mumini ka ko la ko a ka ko bɛɛ ye hɛrɛ ye a ko tɛ maa si ye fo mumini a ko ni mumini ni nisɔndiya kow kɛra n'a ye hɛrɛ kow sɔrɔ n'a ye nisɔndiya kow sɔrɔ a bɛ ala barika da o ye hɛrɛ faralen ye hɛrɛ kan ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ a bɛ sabali o bɛ yɛlɛma ka k'a ye hɛrɛ ye an bɛ wadaw min na bi n'o ye jamana diɲɛ bɛ cogo min na a tɛ fɔ jamana dɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na bi k'a daminɛ farajɛ la ka na farafinna dugukolo kɔkanna bɛ danga min na bi kabini siran na kabini jɔrɔ la kabini hami na a bɛ kodɔnna maa min n'i taara limaniya sira fɛ n'i taara ka taa kuranɛ ayaw filɛ ka alakira ka hadisaw filɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam limaniya kumakan kɔrɔw minnu fɔra dɔnnibaa tɛmɛnenw fɛ ka n'a bila bila n'i y'o kumakanw filɛ i b'a faamu k'a fɔ ko in ko cunen tɛ ko sudalen don ko in balana ko tɛ sonsigi bɛ ni welewele da ye ka da kan alahu ta'ala ka taasira ka dalla o ye ɲɛnamaya yɛrɛ fɔlɔ sarra'un wa darra ɲɛnamaya ye hɛrɛ kow ni tɔɔrɔ kow de ye nisɔndiya kow ni nisɔngoya kow o bɛ yen a filanan ala y'o siga bɔ an na an ka nin ɲɛnamaya yɛrɛ sigi n bɛɛ lajarabi kan yan lajarabi so don yan kɔrɔbɔli so don yan ɲɛnamaya taala y'o ye ala y'an dilan o de kama هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا كما عدم ديدلاتو أدلالي بروبوتو على كوكمادو من عدم ديمونتي يا عدم ديدلا يا كمني كلاي كاكي يلي كلاي يا دلا بالا جربي وكرامي يلا جربي منون داما كاكي مني كلاي كاكي يلي كلاي نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا يا دما ديدلا كما من على جربي يلا جربي منون دي أما علي سميدو تغفو وسيفه ni ɲɛnamaya lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni balawu ko nana kuma dɔw la komi hɛrɛ ko fana bɛ kɛ kuma caman na o ye ɲɛnamaya taabolo ye ala bolo nka farankan min b'o kan o ye k'a fɔ lajarabi ko ninnu sababu kuranɛ ye dɔ fɔ o la alakira ka hadisa ye dɔ fɔ o la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam والله الذي لا إله غيره نقلنا على ورتي على من كوك من يرتكلني بو جي ما كون سرا مستوى منا جي كون سرا نيفو منا جي سرا دانا منا بي
n'an bɛɛ kun ɲɛ b'o la bɛɛ y'a dɔn ko in tɛ se ka taa tan ko in bɛna to tan hakilima bɛɛ sirannen kun don wa hakilimaw b'a fɔ ko nka mɔgɔw t'u tulo don a kɔrɔ ka caya o ye jumɛn ye k'a fɔ ni nin ko ninnu tora sen na ala bɛ funu jɔn kɔrɔ n'a tora sen na nin bɛ kɛ o caman fɔra yan o caman fɔra diɲɛ karamɔgɔw fɛ diɲɛ fa bɛɛ fɛ o kɔ ala ka sebaaya o min bɛ fɔ kuranɛ fɛ alakira ka hadisaw b'o min fɔ sallallahu alaihi wasallam ani dɔnnibaw bɛ ala mangutuli min kɛ ka ala ka sebaaya fɔ diɲɛ maa kun sera hakɛ la o sebaaya in kɔni bɛ fɔ ten dɔrɔn nka mɔgɔw tɛ kala turu a kan mɔgɔw kuma n'i ko se bɛ ala y'i ka nin kɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ u ci fɛ n'i k'i bɛ ala ka se fɔ n'i k'i bɛ ala majamu n'i k'i bɛ mɔgɔw siran ala ɲɛ u bɛ na ni kibaruya wɛrɛw de ye u bɛ na ni diɲɛ jamanabaw de kofɔli ye u bɛ na ni diɲɛ faamaw diɲɛ sengolaw u bɛ na n'olu de ka baro ye an dun b'a dɔn k'a fɔ kabini anw fa adama nana yan kuma si tɛ kuma min na ko mɔgɔw ɲinɛna ala kɔ pewu kuma si mana kuma min na ko mɔgɔw a bɛ ka sabati mɔgɔw kɛwale la mɔgɔw bɛ ɲini k'a bange ni dalilu ye kumakan na walima kɛwale la k'a jira k'a fɔ ko tigi tɛ ko in na fo ko tigi k'a ka tigiya jira o kuma in na n'o ye ala ye o kɛra waati bɛɛ la an ka nin waati in de dun ka jugu i maa min diɲɛ ta ka filɛ an kun sera niveau min na ala ko kuma tɛ yen bilen o bɛn kɛra o de kan illa man rahimallah ala hinɛna maa kelen kelen minnu na olu dama de bɛ ala ko kuma fɔ wa se t'u ye dabali t'u ye maa yɛrɛ t'u lamɛn mun tora sa adamadenw bolo n'an bɛnna min kan an b'o de kɛ ni min bɛnna an ma an b'o de kɛ n'anw yɛrɛ ye sariya minnu sigi o de y'anw taabolo ye diɲɛ fanba bɛɛ bɛnn'o kan illa man rahimallah fo jamakulu fitininu minnu tɛ se ka u dati bufin ko in na se foyi t'u ye bilen ni an tora o cogo la fo ala nana ka se jira dugukolo kɔkan mɔgɔw la a silamɛ n'a kafiri a faama n'a fanda ala nana ka sebaaya jira ne hakili la o ye segili kuma ye dɛ ne hakili la o ye tuubi kuma ye dɛ ne hakili la o ye yɛrɛ waaju kuma ye an bɛɛ kelen kelen k'an ni ala cɛ filɛ ka d'a kan ni fitinɛ nana an ɲɛ bɛ ko in daminɛ de la ni balaw nana an ɲɛ b'a daminɛ de la nka a bɛ kuncɛ ni min ye maa t'o dɔn e nin yɔrɔ y'a la min ye i t'o dɔn darisu fɔlɔfɔlɔ min bɛ nin ko in na lil mu'minin wal muslimin silamɛw ye mu'miniw ye ala ka se min ni e yɛrɛ tun b'o baro bɔ e ji dira danganiya la o la maa minnu n'u kun kafiriyara ka dan sago u yɛrɛ kun ɲinɛna ala kɔ pewu u ka jamanaw ala ko kuma tɛ fɔ ye o jamanaw hakili jiginna ala la o jamanaw ye ala wele hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ diinɛ sahalenw ka bilen nka u hakili kɔni jiginna ala la ala jumɛn firawuna to do ji la a ye ala min wele rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma ala min ye kabakolo dilan ka dugukolo dilan o mɔgɔw yɛrɛ nana seereya k'a fɔ ko tigi bɛ ko in na a tigi t'olu ye ko nin ko in min filɛ a taara ka dugukolo kɔkanmɔw dɔnyɔrɔ ban hala ma mɛn kunungo anw bɛ kɛ ka baro minnu bɔ o ye nazaraw bolo fɛnw baro ye an caman ka baroda bɛɛ sigi b'o kan an bɛ ɲini k'an si bɛɛ don o da fɛ u ye nin fɛn kura in dilan nin marama fɛn kura in b'u bolo nin damadɔ b'u bolo n'u y'a ci diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ wuli u bɛ se nin na u bɛ se nin na anw b'o dama de baro bɔ nka ni kuranɛ aya fɔra an ye wa ma ya'lamu junuda rabbik illa hu k'a fɔ maa si tɛ ala ka kɛlɛbolo da dɔn fo ala yɛrɛ ala bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni fɛn bɛɛ ye mɔgɔw tun tɛ kala turu o kumaw kan nka bi tiɲɛ bangena bɛɛ ye hakika bangena bɛɛ ye maa o maa ka kegun dɔɔnin m'a fɔ maa minnu nalomalama don maa minnu n'u sɔmi man jan ani maa minnu ka basira dugannen don n'u dusukun fiyen bɛ y'a dɔn kuranɛ y'o fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ limaniya hali ni kabako bɛɛ nan'u ma ko f'olu ka jahanama yɛrɛ de ye u ɲɛna f'u ka ala ka ɲanga taa u ɲɛna o mɔgɔw bɛ yen ala kana an y'u la n'o tɛ maa o maa sɔmi ka jan dɔɔnin kafiri minnu ta tun ye kanagwɛlɛ ye minnu ta tun ye tiɲɛ dogoli ye a bɛɛ siranna bi a bɛɛ sɔmina k'a fɔ ko nin kɛlɛ min n'a filɛ diɲɛ kɔnɔ ala kɛlɛ don alahu ta'ala ka funu don alahu ta'ala ka lajarabi don ka ɲɛsin dugukolo kɔkanmaw ma
nana here sorala o na kira sababu ka an zige alama nana darsu sorala o na kira sababu ka an jidi limaniyala ka an jidi danganiyala ka alaka bunya jira ana o mamunun be limaniya siraka ka koro nana ke wajuli kafirima o kafiri munun mana ala doni zeve ka siga alama ngani adama de umfle ibi sigi kara yoromina ba hakili jagabo aka mi ma wari hakili jigin ala oye an ga sigi kana mun ngo ko andale do alala almu'minun ba mun ngo ku dambe alala ni yaw nga tugo ya taka laje an chama nga maloya ning maina muna an wandale do alala o koraydi an dambala kula harabisi ami bara mun na yaw sarabina taddi amal lahara da iba yede mo kuma ni kodon nana an ga jema min be dangare an ga jela tike nyina mala an ga soro sirala an ga lafiya sirala an ga kenaya sirala ni blasrali kan fen fora anye ola ni conseil fen dira ama ola hanna njugu ya blasra ola ambe sonka labatu ambe do dabbe fe o kama nga na wajura ni jahannama kufora ni siratu kufora ni mizanu kufora yal qiyama jodo gele fora mamu ye kojugu toy o kama o manja ka ko la jarabi dun naliye ni am fen yininga ambe bolo la hara ko di kabbo an yoro katime jien ko ka wa kan kete de qur'ani o defo fa amma man tagha wa athara al hayata ad-dunya fa inna al jahima hiya al ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa wani mami ya dara wa athara al hayata ad-dunya ka jelat ke gina ma de suwandi fa inna al jahima hiya al ma'wa ko janime de woti la ban roy sur la ka mamun wi lahara nyesranye sabati uyoro ka ala ka kiri nyesranye mamun sura ko alina wulu la ban roy ngani an taka an flebi an be ka ngamaloya wallahi alladhi la ilaha ghayruhu an be ka ngamaloya katige an yere la katige an aslamayala muna bi afle mo kulo kangile mbe mo bolo bi o na fara ko ka fen dabla wala sanim bananga kumbe ango dabla hanna fora ko anga misru datugu angu datugu hanna fora ko anga qur'an kala yoro anga demsonu mbo qur'an kala na angu boala fen mana fo ayi hanna nga batuku do anga jo wala sa nim banayin kana ansoro dro ma chama yi ko yitande nga ni kakiku adon ko ibike ka sran fe min yen nim banayin gama a o fe mbe ide hal nim banayin dei ibisra femi ye no yesay o say mbi hal ni mbana indi wallahi halan fleski ro min sayba sura do fatura ni mbana indala wani mbana koy ni ala shidi ama abtaka boy ka ko bampeu saya bitlaka continue ala kunyon hakili jigi odela aya wala ka koroka sura bana kote ya ayyuhan nas إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور مغو ألك لا يدو يتشي كوي ألا لا يدو منو فو أي تشيو دي دو سكا فيتولا أكمنا أكنا تو جيلت كي ينما يكا عملسا أكنا تو شيطانك عملسا كا كودو على ni alaka kuma yaka rabbana ko ta fita bana mujarrad sabab bana ya sababu gwanza da sayala note qur'ana ye min fo ay we ni sit ka boni alaka jete bana manake bana façon la jarabi manake la jarabi façon o da to furama soro bana ina folo ngaye mo do mine ulu balaka kenya ka bwala wa srande kama fana ambika shuda fo ente min gena yara o daka cha shuda yu mamunun gena yara ka bo bana ina o jete daka chan kusube kateme shu jete daka ngam be sran komi saya nyesran yam minno bambela ambe shude jati na min kena yara moto baro re boka chaya anga don ko ala de fama mi saya da juruba bulu nyina ma da juruba bulu wa ambe labe be ka saya kono ka suro banate fuite a shartite banai a shartite koroi a shartite ka fo kudo e karsa soro la olu ya asbabu de
ne ka nin kuma in kɔrɔtɛ ko ne bɛ kɛ ka yɛrɛ tanga siraw n b'olu lagosi la silamɛya ye kodɔn diinɛ ye silamɛya ye anw bilasira an ka ko bɛɛ la adamaden bɛ sababu minnu minɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi o ye sababu de ye nka sababu tigi yɛrɛ bɛ yen n'o ye ala ye nka min ye ne kabakoya mɔgɔw la o ye an bɛ ɲini ka ɲina ala kɔ pewu an bɛ ɲɛsinnen don nin sababu ninnu ma an hakili tala ka jigin fan min na n'o ye ala ka fa ye n'o ye ka tuubi ka segin ala ma ngali na ala bonya na ala ka se de ka teli ka nin ko in dafa ka tɛmɛ adamadenya sababu kan n ka dalilu ye jumɛn ye o la anw bɛ kɛ k'an sinsin fɛnni minnu kan yan ni hali u se tɛ an ye wallahi hali tɛgɛko safunɛ in a wari tɛ dɔw bolo fɛn bɛ mun tɛgɛ la alikɔli min bɛ kɛ tɛgɛ la a sɔngɔ tɛ dɔw bolo gan yɛrɛ sɔngɔ tɛ dɔw bolo fɛn min bɛ don i nun na o 200 yɛrɛ n'i y'o di dɔ ma a b'o k'a ka nasɔngɔ ye wa jamana min b'o cogo la jamana minnu yɛrɛ b'o fɛnw dilan ka n'a feere anw ma u bɛna anw nbɛrɛmata de feere an ma n'o tɛ a ɲuman ɲuman yɛrɛ u bɛ to u yɛrɛ fɛ yen o usines bɛ jamana minnu yɛrɛ ka ye olu mɔgɔ b'a la ka sa nin bana in na olu fɛ yen 24 heures kɔnɔ maa 300 400 800 maa 1000 24 heures kɔnɔ maa minnu bɛ saniya minɛn ninnu ani yɛrɛ tanga minɛn ninnu minnu b'a dilan ka a dɔ bila ka na feere anw ma yan min yɛrɛ bɛna feere anw ma yan o tɛ qualité ɲuman yɛrɛ ye o ye an ni min ka kan ka da an ka fanda jamanaya kan wa ne hakili la nin ko in kan ka kɛ sababu ye k'anw hakili jigin ala la an ka boli ka taa an yɛrɛ kalifa ala ma nka hali bi n'an bɛ kɛ ka boli ka bɔ ala ma an bɛ version dilan an bɛ kɛ ka kumakanw dilan kumakan minnu bɛ ko in wajuli bɔ a la o dɔ ye jumɛn ye i bɛ dɔw kan mɛn halisa u bɛ tubabu ka k'a mankutu ko tubabu de ye version dilan u ye version dilan ko u tun b'a se ka kɛlɛ de kɛ n'a ye ko guerre biologie de don k'u tun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ n'a ye de ne m'a fɔ ko u ma a labɛn dɛ ne b'a f'u y'a labɛn ne t'a f'u y'a dilan ka d'a kan microbe version nin si tɛ tubabu ka huwa al-khaliqu wa ghayruhu makhluq ala de ye dalikɛla ye fɛn o fɛn n'o tɛ ala ye o bɛɛ ye ala ka danfɛn ye adamaden de bɛ se k'a lajɛ nin bɛ se ka kɛ nin ye nin bɛ se ka kɛ nin ye a b'olu ta ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ ɲɛnikɛfɛn ye a bɛ se ka kɛ tiɲɛnikɛfɛn ye nka ne kɔni dan bɛ min na ni maa tɛ se ka n bɔ o kan ni ala sɔnna a ma o ye jumɛn ye o ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ olu de tun ye nin ko in labɛn kuranɛ y'o fana fɛnw ye o ko fɛɛlɛ kɔlɔnjugu jiri tɛ kari foyi kɔnɔ n'a yɛrɛ tɛ ko fɛɛlɛ jugutigɛlaw dabali jugutigɛlaw ko dabali jugu in bɛ segin o mɔgɔw yɛrɛ de ma olu yɛrɛ de niyɔrɔ ka bon a kɔlɔlɔ la kuranɛ ye nin bɛɛ fɔ anw ni ala ko a bɛ ko dɔ na a bɛ na n'a sababu ye o bɛ kɛ o halakili caman kɛra ka kɔrɔ n ko a halakili tuma dɔw la a halakili minɛnw yɛrɛ matalan baduru kibaruyaw fɔra k'a fɔ silamɛya bɛna kunkɔrɔ ta ala bɛna kafiri kuntigi ninnu bɛna halaki ala kira tun kibaruyaraw la ka baduru kɛlɛ la kɛlɛ kun tɛna kɛ bilen o nka abu jahali ko ko in fo kɛlɛ de ka kɛ n'o tɛ ko in a kɛlɛ ko tun bɛna bɔ a ma bɛɛ y'i ka laɲini sɔrɔ ko in kɛlɛ tun bɛna bɔ a ma nka abu jahali ko abada fo ko in fo olu k'a jira muhamadu la ko se b'olu ye f'u k'a jira ko a n'olu tɛ filan ye a ko labanna cogo di a ko labanna ale halakira kɛlɛ in na kafiri kuntigi caman halakira kɛlɛ in na adamaden i halakila bɛ fɛn min na ala bɛ maa dɔw halaki ni u yɛrɛ bolo ye u ka fɛn dilanlen tɛ dɛ u yɛrɛ bolo bɛ marifa ta k'a ci u yɛrɛ la u yɛrɛ bolo bɛ pɔsɔni ta k'a min u yɛrɛ bolo bɛ muru ta k'a don u yɛrɛ kɔnɔ nin bɛɛ ye ala ka kɛlɛkɛcogo dɔw ye jɔn na e min bɛ kɛ ka i yɛrɛ hakili sigi k'a fɔ ko u yɛrɛ de y'a dilan o kɔrɔ ye di halisa ka tubabu ka sebaaya n'u ka sengolaya halisa i bɛ kɛ k'o defan i bɛ kɛ ka ɲina ala kɔ tiɲɛ don n'a sɔrɔ u y'a dilan ala ka kɛlɛ donna a taara k'u bolo da ka d'a kan maa tɛ fɛn dilan k'i yɛrɛ fa nin ko in bɔra tulonkɛ la a ko kɛra sɛbɛ ye a ko ye an yɛrɛ hakili la ko minnu bɛ se ko la a y'olu dɔn yɔrɔ ban mana maa tɛ fɛn dilan ka na fɛn min a bɛ kɛ k'e yɛrɛ ka jamanadenw fa 100 hakɛ mɔgɔ bayirika ka jamana diɲɛ ko bɛɛ jɔ ka kɔni ye ni kun y'a fɔ an dɔ ye avion hakɛ min bɛ wuli tile kɔnɔ 24 heures kɔnɔ avion hakɛ min bɛ jigin tubabu jamanaw kan maa minnu bɛ diɲɛ ko kalama maa minnu bɛ kibaruyaw kalama diɲɛ kɔnɔ bi wale min bɛ se ka na k'a ye voyage bɛɛ annulé ka diɲɛ koba bɛɛ k'a bɛɛ annulé ka réunion baw fɛn minnu ni
ala yɛrɛ tɛ maa tɛ k'u bɔ a ma nin goni nin koni de ala ka kow la dɛ nin koni y'a bɛɛ bɔ a ma anw de yɔrɔ koba don ka da k'a y'an dɔn yɔrɔ ban nin tɛ foyi ye ala ka ɲanga t'a la nin tɛ foyi ye ala ka ɲanga t'a la o da y'a to hali aya min ni ala ko k'a bɛna an lajarabi ni sirani a ko bi shay'in wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf bi shay'in arabkan dɔ de don a bɛɛ tɛ siran yɛrɛ tɛ ni ala wala nabluwannakum bil khawfi bɛɛ b'a dɔn arabukan mɛ n'o b'a dɔn ko n'o kun kɛra diɲɛ bɛ wuli nka ko de bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsun min al-amwali wal-anfusi wat-thamarat wa bashshir as-sabirin a bɛɛ ye dɔɔnin de ye a b'a bɛɛ dɔɔnin de kɛ k'an lajarabi ni ala ka siran dɔɔnin dama de ye ka d'a kan maa caman sirannen don bi ala yɛrɛ ka dɔɔnin kɔnɔ e yɛrɛ sen tɛ ko in na a ma na i kama yɛrɛ i se tɛna y'a bana yɛrɛ la ya rabbi ala k'an fara mɔgɔw kan maa dɔ fana sirannen don siga foyi t'a la e tɛ bɔtɔ t'a ko la fana o ko in bɛ dibi la nka fɛn min kɔni don an b'a dɔn ala ye ɲangata foroba ɲangata ba minnu fɔ olu dɔ tɛ nin ye halakili ko ba minnu bɛ fɔ diɲɛ wuli n'a tamasiyɛn ko baw minnu bɛ fɔ olu dɔ tɛ nin ye fɔlɔ nin ye waba'u de ye bana don fiɲɛ bana min y'a ni fiɲɛ bana tɔw bɔ ɲɔgɔn na ale yɛrɛkɛ yɔrɔ cayara tuma dɔw la fiɲɛ bana bɛ kɛ kɔntina dɔw la ka dɔ to yen a bɛ kɛ jamana dɔw la jamana dɔw yɛrɛ tɛ bɔ a kalama fo n'i y'a kunnafoni mɛn dama nka ni dugu dɔgɔyara jamana dɔgɔyara diɲɛ kɔnɔ a ma don jamana min kɔnɔ o de y'a kibaruya bonya o ye maaw siran ka bɛɛ se i dan na ne hakili la tuma min na diɲɛ se minnu dira kalifara adamadenw ma diɲɛ kɔnɔ o sew dɔnni minnu kalifara adamadenw na diɲɛ kɔnɔ o dɔnniyaw olu dan jirala don min na o ye mumini hakili kunu don ɲuman ye o ye mumini ka segin ala ma n'i ka danaya jidili siraw dɔ ye nka halisa n'anw bɛ kɛ ka boli ka bɔ wajuli ma nin ko in na ka kuma wɛrɛw labɛn an yɛrɛ ye ka an yɛrɛ hawja ka ɲina ala kɔ ka ɲina ala yafa deli kɔ ka ɲina tuubi kɔ salafu bɛɛ bɛnna ka hali y'a sɔrɔ a k'a fɔ ko hadisa yɛrɛ tɛ sa n'o ye an b'a fɔli min kɛ ma nazala bala'un illa bi dhanb wala rufi'a illa bi tawba ko balawu si ma jigin fo n'a kɛra f'a ka sɔrɔ a sababu ye jurumu dɔ de ye k'a tɛ kɔrɔta ni tuubi ma kɛ n'i ye kumakan in dɔnniba sɛbɛ tɛmɛnen bɛɛ y'a fɔ bi dɔnniba sɛbɛw b'a fɔ dɔw ye kuma in danbe ka taa alakira ka sahaba dɔ ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko hadisa don nka ani kuranɛ kɔni tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير ala ko fɛn o fɛn b'aw sɔrɔ musiba ko la a bɛɛ a yɛrɛ bolo ye min baara de ye mun b'o ni hadisa in cɛ wa ya'fu an kathirin ko wa ala bɛ caman yɛrɛ yafa caman bɛ yen an y'o kɛ ala tɛ foyi kan na bɛɛ kɔni b'a dɔn dugukolo kɔ ka bin ni tiɲɛni tɛ fila ye kelen kɔni kɛra tɔɲɔni ye dugukolo kɔ kana labɔ filankafoya ye dugukolo kɔ kana labɔ munafikuya ye dugukolo kɔ kana labɔ bɛnkanni y'a labɔ ɲɔgɔnfa jɛnɛya warijɛgɛniya dulɔ sobo mana ko foyi tɛ bin ni adamaden m'a ta k'a don ba la k'a kɛ sɛbɛko ye k'a kɛ komi olu dilan o de kama ala ye dugukolo kɔ kana dilan min kama wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun ma jinɛ ni adamaden dilan foyi wɛrɛ kama foyi bilakun foyi t'an na yan ala batoli kɔ ala ye kuma in fɔ k'a perepere latigɛ a ko ne ma adamaden ni jinɛ dilan foyi kama foyi kun wɛrɛ foyi t'an na yan ala bato kɔ nka anw y'an sɛbɛ bɛɛ don fɛn bɛɛ ma bi fo ala ko ni nin lajarabi nana an sɔrɔ o la y'a dɔn ni ko nana adamaden ma ni fitinɛ nana k'a sɔrɔ i bɛ ala ko la alhamdulillah i b'i seko kɛ k'a kɛ garanti t'anw bolo dɛ k'a fɔ ne ye silamɛ ye n ye silamɛ ɲuman ye ko garanti de b'i bolo ko nin t'i sɔrɔ la ala b'a yɛrɛ sagoya la nka an kɔni b'a dɔn ko in kɛra cogo o cogo ni maa bɛ kisi a kisi ta fɔlɔ ye jɔnniw ye maa minnu ye kojugu dabila wa u tun b'a dabilali kan k'a ɲini f'u dɛsɛra o de ye bɔda fɔlɔfɔlɔ ye ni maa bɛ far'olu kan maa min n'i ye kojugu natɔ ye i tuubira joona i segir'i kɔ man taaba taaba Allahu alayhi nka halisa n'an bɛna nin ko ninnu yɛlɛma k'a kɛ ko wɛrɛw ye ka ko in yɛlɛma k'a kɛ silamɛw kɔ don sababu ye ɲɔgɔn ma ka an ka laada kɔrɔw ta k'a don nin ko ninnu na o bɛ dɔ fara fitinɛ kan dɛ o bɛ dɔ fara balawu kan dɛ
wal fitnatu ashaddu min al qatl angan cugo do de adama de ka dina cheni o de ka jugun ka teme saya ka anga danna adama de ka dina kada ka saya fe atipmbe ngai ka dina ko e fe no chena atidla kuma fila la jabani saya tipmbe ibana nawo imabana wo ikoro la imakoro saya mbe tugo te saya la foiti na che dore ka wati sebale yako nga amani mami mbalo la ya ko ikaya nyina maya maseki si alama imasika aljina soroni ka batoyi halikun anadla ode kun gafsa kada ka jien sugu joko kilindo de ala ko bara sugu joko kilindo na wora ita joble bana hami min flaw na bibana koina na soro kon yo hami tlatana ta ala kula Allah an ba alaka hina jikiya afle bi ben kibara bi da ben awuli be yere ladabu bi ka beni banayi be yere ladabu ka beni banayi saniya sirafe fuli ke tugo sirafe jama fara nyongo dablalu sirafe funa kera femunun sete ayi nga ona tabene ya bala mado tike ka waju de do kon bege ga allaje u bibla yoro were yini koyna walma ubu yara hawja ku yara sran ma tiga bulika taka ala dande la malja min Allah wala manja illa ilayhi seme yorote jona ni alaka yangata nana ni alaka la jarabin nana ni balawun nana itiga seme yoroshi kishida foite fika bulika tira kalfa alama ko ala dunya do fayin koyna angana qur'ane fle yana nga buli anyara mati ka hawja anyara mati mumini ka sigira ya alaka kitabu di fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin amu sai gana amina qur'ane fle qur'ane mun fongi koyna am siga hakili sigiro min sura qur'ane na am sai kana ala reka kuma fle ate be hakili jigina ala la biu fo nalu maw ate awre be buluma da jamana mun mambe jamana mun mangutu mama be kuna foli kalama ba fa fula ne ka qur'ane kalamun cici amerika nga president ka qur'ane kalamun ngando ma de we ka ba sigi kuma ngando ma nga amerika nga fama koniye akambla ka jamana de bema ka wele bla we dongelinda akera ka bele 15 mars de maka dongelinda ko o dongelina kuku nyeshi alama ko ka ala wele ala de bisika ni mbala winta ka buka amerika president jamana mina ale de puissance e jien kono classement tugoyala fanga bula ka teme beka olu ya ye ka fo lu ka fanga jodda teni ko inabli wallahi ni ngoyi wajuli amerikina ka singula ya jien kono hali banabato li desera ufi hali ka vantlo bla banabato kuna o desera ufi France beti Europe jamana chama beti dokotro minon desera bla a izini de dumbu bolo ala nolu nyeshina ala ma ulu hakili jigina ala la ala bat kasoro ma dowla ulu bekira bato ke sramunun ka o te ala ko yera khalisu nyima ibli kon dambala ko ala be nga yuka nabi mon ka srabla yali etabe tugodi emini qur'ana bi bolo inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun qur'ana be emin bolo etabe tugodi garanti ba mbulu de wallahi dana ya sra chama be mbulu nga mo be ku kodo alabi efle bi tege ko bini safne bi tege ko ka mikoro bwala ngi tege ko ka bo jurumuna ki tege ko ka bo ribala ka tubi ka siga alama o de bi do indafa o kabbo o no ka bo balaw kumbella ka teme safne taka o de bi fara safne ka safne dafa adama de ka tubi ka siga alama ni jurumu ko kira sababu ka adama de tubi ka siga alama to ni balaw ko kira sababu ka adama de siga alama de balaw yele mana ka kima nema de eto buble haklibta diga ala kuma mina mamunu laiki dlaka blajien kono ka fo ko jamana obi mara ala ko kuma tala o mo mana dondo ta ko ay je ka ala wele amu mu ngono ya amu mina foi tanga dokotoro su kono ya amu se foi tanye ya foi tambulu ba ambe siga munu ngono ko ni ko nana ya kulu bi deme do blakana olu yere mago be deme la bi abado ko mo jonga nga siga ala mabika ala wele mo kanga dama kashi chaya
ka ala yafa deli caya an kelen be ka tubi ni an ala cɛla wallahi bɛɛ b'i ka jurumuni dɔn bɛɛ b'i ka jurumuni dɔn koyi e be ko min na dibi la hali ni maa t'i kalama ala b'i kalama n'an ko nin balaw in ka dansira la ala de bɛ se ka anw da in ɲɛnabɔ n'o tɛ foyi t'an bolo wa hali ni fɛn b'an bolo a t'an nafa fɛn bɛ minnu bolo a m'a ɲɛ olu ye fɛn bɛ minnu bolo a ma se k'olu ta kunbɛ o wallahi ni se bɛ farajɛ ye bɛɛ b'o dɔn tubabu ka ni ko olu k'o diɲɛ de tubabu ka maa kelen ni o bɛ cogo min na o yɔrɔ bɛɛ b'o dɔn jamanaden kelen fila saba ka taa se maa ba kelen ba fila ba saba ba naani bɛ kɛ ka adamaden bɛ sa hali janaja tɛ k'u la bilen o ye dɛsɛ da ye dɛ farajɛ fɛ yen ko min n'a sera o yɔrɔ la an yɛrɛ bɛɛ dun y'a dɔn ko foyi t'anw bolo yan o de y'a to minnu b'a la ko a ye misiriw datugu u hinɛ de bɛ ne minɛ ne tɛ ya k'a kiiri fɔ dɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen nka maa min b'a fɔ an fɛ yan mali la yan ko a ye misiriw datugu u hinɛ bɛ ne minɛ mun na anw tɛmɛna arayida fɛ sisan o ni mɔgɔw bɛ sigi misiri kɔnɔ u bɛ organiser de u bɛ sigi ka gungun ɲɔgɔn na ten arana wa furancɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ problème tɛ yen o nka an tɛmɛna e ye arayida ye sisan taa daba naani na taa woninda la wa i b'a mɛn an bɛɛ de da a ye misiri datugu i t'a mɛn a ye sugu datugu dɛ ne ma sugu datugu ko kuma mɛn maa si da ma bitigi datugu ko kuma mɛn maa si da ma sotarama jɔ ko kuma mɛn maa si da nka datugu n'a yɛrɛ a ye misiriw datugu a ye misiriw dɔw yɛrɛ y'u ta datugu ka ban dɔw yɛrɛ ye a tɔgɔ ye di misiri la taa yɛrɛ dabila ka ban wallahi anw b'an jigi ɲɛ ala la n'a bilenna tant que ni misiri kɔni da ma tugu anw ye anw bɛ taa an yɛrɛ kalifa ala ma ka so kɔnɔ man kana fil masjid kana fi diyafatillah ni maa min n'i bɛ misiri kɔnɔ i bɛ ala ka jatigiya la i jatigi ye ala ye misiriw ye ala ta de ye fitinɛ nana dugukolo kɔ kan cogo o cogo maa min bɛ ala yɛrɛ ka so kɔnɔ o tigi garanti bɛ ka tɛmɛ maa tɔw kan ne mago tɛ kiiri fɔlen minnu bɛ dugukolo kɔ ne tɛ n tulo don o kɔrɔ koyi diɲɛ ni san tiɲɛna jate tɛ kalo la koyi a bɛ ka jate min ta makan y'a ka misiri datugu nin ye nin datugu a tila ko makan ko de b'a cogo kɔrɔ la bilen a tila ko arabu jamana ninnu ko de b'u cogo kɔrɔ la bilen e b'o fɔ nka minnu fana y'u ka sugu datugu e t'o fɔ e ko k'u y'u ka misiri datugu k'an k'an ka misiri datugu nka minnu u y'u ka sugu datugu e m'a fɔ k'u ka sugu datugu u y'u ka baarakɛyɔrɔw jɔ e m'a fɔ k'u ka baarakɛyɔrɔ jɔ ne ko e ta ye misiri ko do wa jumɛn do awa an bɛɛ dun b'an yɛrɛ ye dɛ aya bɛna kalan sa i bɛna ko in ye o ni ko in n'a juguyara fo an ka misiriw datugura ala kana se an ma n'a juguyara ko fo an ka a tɔgɔ ye di suguw datugura bitigiw datugura ka d'a kan a bɛ se misiri datugu niveau la tuma min na sugu tɛ to yen dɛ n'i ye misiri kɔni datugu ka sugu dayɛlɛlen to i tɛ maa tangana dɛ i tɛ ala ko de fɛ n'o tɛ misiri organisation ka ɲi mɔgɔw ka teli ka maîtriser misiri la ka tɛmɛ sugu kan o tuma na ne kɔni bɛ min dɔn anw da in fura min b'a la o ye ka segin ala ma ka ala wele ka d'a kan ala de ye faama ye hinɛ masa don ale yɛrɛ de b'a ka jɔnw cogoya dɔn n'a bɛ lajarabi nin na min fanga bɛ se min kɔrɔ ala b'o dɔn ni an yɛrɛ ka ala laban ma kɛ sababu ye ka dɔ fara an da in kan ne b'a jigiya ala ka hinɛ an na n b'o jigiya n b'a jigiya ala ka hinɛ an na ni an yɛrɛ ma kɛ sababu jugu ye an yɛrɛ ma n'an filɛ an bɛ kɛ ka sira minnu ta olu tɛ masiba kunbɛ siraw ye o masiba nana jɔn ma tuma min na i bɛ boli ka taa ala ma wa i bɛ boli ka bɔ ala de ma se foyi dun tɛ e ye an dun b'a dɔn ko ala ye bɔda kɛ mɔgɔw ye ka kɔrɔ tuma min na u ka jigi da ala ka ɲɛna ka sɔrɔ sababu foyi ma kɛ sababu foyi m'u tila ala kira y'o baro caman bɔ an ye ala ye mɔgɔ dɔw kisi ka bɔ ɲangata la u ka damakasi an'u ka jigi ɲɛ ala la kama ka sɔrɔ minɛn foyi kun t'u bolo don minɛn bɛ se k'u kisi wa ala y'o de fɔ ni kobilenw nana ko adamadenw b'u damakasi ala la nka n'a taara kuma dɔw la ko mɔgɔw bɛ segin u kɔ nka hali ni kobilen ma se ka maa min segin ala ma est ce que o tigi bɛ segin ala ma bilen an bɛ min na y'a ka kɔrɔ an b'a dɔn est ce que misirilaka yɛrɛ b'an fɛ y'a ka kɔrɔ an bɛ damakasi la don o don ko mɔgɔ tɛ seli misiriw la nka bi mɔgɔw kɔrɔtɔli don an ka gogoro yɛrɛ k'a dara la ilaha illallah silamɛ bɛ kɔrɔtɔ nin kɔrɔ e ni ala cɛ ni don nana na an ma ko an sigi bɛ hali an tɛ misiriw wele kan mɛn an sigi bɛ misiriw datugu bɛ a ko tɔ ɲɛ bɛ taa fɔ min fɛn t'anw bolo minɛn t'an ka dɔgɔtɔrɔso la se foyi tɛ an ye
da jamana bannu olu ka daw tugu kaba avion di wuli ka taye saraka na tugu yɛrɛ tɛ an ma bilen olu ka dɛmɛ na tugu foyi tɛ yen fo ala min ka dati tugu ni yɛrɛ taar'o ka da tugu i yɛrɛ ɲɛ ne bɛ nin fɔ ka bila dɛ se tɛ ne ye ka misiri bali ka datugu dɛ nka n bɛ n jɔyɔrɔ ni fɔ a la n fɛ la n'i ye min ye n b'o fɔ a la n'i y'a faamu o y'o ye n'i m'a faamu a datuguli kɔni tɛ dugukolo kɔkan mɔgɔw ma hɛrɛ ye riwayaw nana k'a fɔ ko misiriw bɛ dugukolo kɔ kan komi n'a fɔ kabakolo dolow an b'olu yele ye cogo min na dɛ ko sanfɛla sigibaw fana bɛ misiri ninnu nɔrɔ de ye ten ala kira ka hadisa kɛnɛmaw nana ko ala ko suma kɛnɛw mɛlɛkɛw bɛ yaala k'u ɲini de karamɔgɔ bɛɛ tɛ nin fɔ yan nka bi a filɛ ni mɛlɛkɛw yaalala u tɛ ala ko suma kɛnɛ foyi ye misiriw fana min filɛ o ye an dɔw kɔrɔtɔn b'olu datuguli kɔrɔ o tuma i sigi k'a lajɛ y'a dɔn an ka misali ta ɲɛnɛmaya la sisan insécurité min n'a daminɛna jamana polisisow la lakanabaliya n'a daminɛna jamana polisisow la ni fɛn nana bɛn jamana kan ka polisisow de ci fɔlɔ ka kanw ci y'a dɔn ni fini kana da labila la dɛ adamaden bɛ taa ala wele yɔrɔ minnu na i b'i dama kasi ala la ni baara minnu ye ni bana in kɛra sababu ye ko anw sɛtanɛ nana hakilila don anw na an yɛrɛ ka o kow dabila o kumana o kɔrɔ ye sisan ko an labɛnna ka halaki kɔnɔ waliyadu billah ko in de ye dɛ maa hakilima bɛ ko in lajɛ yɔrɔ jan fɛ nin de b'a jukɔrɔ o ye jumɛn ye parce que adamaden bɛ ala de bɛ se k'an tanga hali ni sababu da bɛɛ tugura an ye ala ka da ala t'o tugu a ka jɔnw ye n'i tuubira ala ye hinɛ masa ye a bɛ yafa a bɛ hinɛ nka yafa bɛ sɔrɔ ni baara minnu ye yafa bɛ sɔrɔ ni sira minnu ye fɛn minnu bɛ dugukolo kɔkanna danaya ni sɛtanɛ nana a don diɲɛ maa hakili la an ka o baaraw bɛɛ jɔ ka dalilu karaba ala ka bɔ kuranɛ na ka dalilu karaba ala ka bɔ alakira ka hadisaw la an bɛ ka ni kɔlɔsi ko kɛ min ye bi k'a fɔ ni de kan ka kɔlɔsi a dɔ la tuma dɔw hali ni bɛ kɛ kafiri ye o yɛrɛ de bɛ ɲini ka jigin mɔgɔw kɔnɔ ale ni ka kɔlɔsi dɔrɔn hali ni ala bato ma kɛ a ko tɛ ten dɛ e m'a faamu dɛ n'o don jihadu kun tɛna silamɛya la n'o don ala kun tɛ sɔn abada adamaden ni ka to ala ko kun kɔrɔ nka a ka kan adamaden ka ala ko de sugandi i ka diɲɛ ko bɛɛ kan an k'an jan dɔɔni na dɛ anw tɛ nin fɔ foyi wɛrɛ kama intérêt wɛrɛ foyi tɛ nka tamasiyɛn ɲuman de tɛ komi n'a daminɛna batukɛyɔrɔw ko an kɔrɔtɔn bɛ ka olu de dabila bɛɛ dun b'an cogoya dɔn yan jango kɛrɛnkɛrɛn m'an kun filɛ sunkalo min kan nin waati ani sunkalo de ka surun mɔgɔ bɛna mun f'i b'a fɔ umura jɔra n'u ye nin datugu ye nin datugu a tɛ manto bolo a bɛ minnu sagoya la olu de y'a jɔ a bɛ minnu sagoya la olu de y'a jɔ wa an k'a dɔn misiri datugura dugu o dugu la a dɔnnibaa bɛɛ ma bɛn a kan dɛ dɔnnibaa sɛbɛn caman bɛ yen minnu ye dalilu caman di k'a fɔ k'a kana datugu nka se bɛ minnu ye wa a fanba bɛ gouvernement ko de ye diɲɛ yɔrɔ kɔnɔ misiri datugura yɔrɔ o yɔrɔ la kalanw dabilala yɔrɔ o la hali an yɛrɛ fɛ yan kuran durusi denmisɛnninw bila la kuran durusila karamɔgɔw m'u bila o karamɔgɔw b'u bila dɛ a wajibiyar'u ka de k'u bila n'o tɛ denmisɛnninw ka kuranɛ kalan an n'u bɛ dugawu minnu kalan an kun ye denmisɛnninw kala dugawu de la u ka ala wele denmisɛnninw ka damakasi n'u bɛ kuranɛ kalan ka jigi min kɛ o de dɔ de tun kan ka fara o kɛli kan ka saniya siraw don u kɔrɔ k'u to kalanyɔrɔw la yen denmisɛnninw ka kuranɛ kalan o dabila la misiriw o kuma bɛ sen na darisu di misiriw kɔnɔ o jɔra mɔgɔw b'a fɛ se bɛɛ ka jɔ nka an ka dɔn ko fɛn bɛɛ jɔli se tɛ adamaden ye o se tɛ adamaden ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɔda kɛ an ye nin ko in na nka fɛn bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw tɛ k'o bɛɛ jɔ hali tubabuw fɛ yen olu minnu filɛ ka mesure ta n'a ko ma dan sira la mɔgɔw bɛ bɔ adamaden tɛ se ka to mɔgɔw farali tɛ se ka to ɲɔgɔn mɔgɔw tɛ se ka to so kɔnɔ hakɛ de b'o ko la fana o se foyi t'anw minnu ye jango an bɛ ka mesure ta dɔrɔn a fanba ye ladigɛli de ye karisa anw ye nin kɛ an yɛrɛ k'a kɛ ko tɛ kɛ ten dɛ e de b'i ka jamana cogo dɔn e ka jamana tabiya i b'o dɔn n'o tɛ jamana caman fana ye faveur k'a ka jamanadenw ye o maaw da tɛ se o yɔrɔ ma o dɔw ka kalo 2 kuran ben dɔw ka kalo 2 ji n'a kuran ben ka bɔ yen dɔw ye balo ko dɔw nɔgɔya u ka jamanadenw ye dɔw ye fɛn dɔw kɛ u ka jamanadenw ye mais anw fɛ yan bɛɛ b'i ta de ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye
fanga sira ful nye ma yeja o yanga jamana marachugo o yanga jamana tabulu bo ni ala ka demete na ma siga ala maka ala wele boda dmin bambolo ni koina boda teide akana so abada dam mun bani ala cew dawkatu no ye ya fanyini dai